Voilà. Sewni mo Adam na. Abude magonya mo barabo abude kunjala duru barabo abude magonya na horati yalla barobe la je segu barata ame woyandira me wangara kono bedo mogonya ni mogala berenda mogonya ko takre ko ni tira ngora ki berenda ala tanga me wa to baba me wa ngara kono bedo Ado kono. Tunugani ko ini juni. Travle. Abe ini sama ay travla. Wani boy la mota ke. Lasso. Simo. Awili ka jo awili. Je fora mo gona. Wa awili lo bibili o bele tra. Voilà. Nama buat akan menjadi Koina kumuna nyenye. Oha konsula. Abira jekwe kwa msokoni. Akumvera jere kunjene kunsibu. Anga mafla wi bulu dalike. Ka ko yere sabu bu joni bulu akungolo tan na sembe bi jira jere joni. Angon tay nyana je wiche gati ba diba se ke tramu. Pa bola kaso, pa na kaso. Tamela ko kutu bishira. Jobla ko kutu bishira. Kina bishira. Bomozi. Sikatana. Seniya member fana me derbe fana sugula. Sikatana. Kaso Wallahi wuce. nama so Ai ke aka gare. ni foli ndoga da domi ne ren kabla. Sikatana. Parce que nyen kabla la ko mita kurwa. Sikatana. Mais ni nana kanye ku bembla ko kata duga. Mama dugu fo ye. Ko mote jamana mo ka ko la bele.
ne nalen fana jamana in dara bɛ jalakɔrɔ ma kɔlɔ dugu cɛmancɛ dɔ jalakɔrɔ ni jateminɛ hali kulukɔrɔ ninnu bɛɛ bɔra olu de bɔra segu ni kulukɔrɔ jamana ka taa sigi ko tɔ ninnu b'o kɔnɔ an b'o to dibi la parce que u tun ye ka fɛn dɔ labɛn yen u ye ne bila wa jalakɔrɔ ne taara jalakɔrɔ ka wa kulonkɛ kɛ olu nana o piège la ka mɔgɔjugu ninnu sɔrɔ ka sɔrɔ ka taa n'olu ye o siga nɔfɛ parce que ne t'a dɔn ne bɛ taa yɔrɔ kelen bɛ nin na ne na ba ma di ba ma don ne ko ma ko ni a y'a bɛɛ bila nin kan ninnu dɔgɔda de b'an bolo n'an ma sɔrɔ bɛɛ dun ka ɲɛ ko ni segu b'a k'i ma k'a bɛ na ɔ n'i ma na mɔgɔ bɛna fɔ ko n bi de ka bonya san kɛ k'o de don o sɔrɔ tɛ dɛ mɔgɔ yɛrɛ de bɛ k'an ko k'an ka cogoyaw bila ala y'a kɛ an nana n'olu ko korokoro ka na don in sɔrɔ n'a tɛ juguman ye n ye kuma kelen min fɔ sisan ko n'i y'a mɛn n somɔgɔw fana to la u ka fara ɲɔgɔn n'i kɛra ŋɔnifɔla ni mɔgɔ min wele don i b'a f'i yɛrɛ kan dɛ min y'i wele don o ye dɔ de ye o cɛ ala yan ne ye ŋɔnifɔ daminɛ a don wololen o kɔnɔ bɛ o muso n bɛ yan dɔn fo ka taa fɔ ko n ye yan dɔn yan sɔku foyi tɛ yan donsoya kɔnɔ sɔku foyi ma kɛ yan an k'a labɛn sɔku la an ka fara ɲɔgɔn kan kabini tɔn yɛrɛ cira yan ka tila ka na fara ɲɔgɔn kan ni an nana o la an bɛ diɲɛ don min na komi don o bɛ kangari fɔlɔ min na diɲɛ kɔkɔ kɛ ne yɛrɛ la an k'a fɔ an k'a ja si ka ne jɔ si kɔfɛ an ka baara kɛ ne ye nin ye n tɛ tiɲɛ su kelen de don mɛ n'a ma ja mɔgɔ kelen t'an na yan min bɛ se k'i kunkolo kɔrɔ ta dɛ wa a t'i ja ni mɔgɔ wɛrɛw fɛ dɛ an yɛrɛ de b'a ja karisa ye jɛnɛ karisa ye wɔkulɔ i bɛna kɛ kelen ye o jɛnɛya n'o wɔkulɔ ye an bɛ se k'o labɛn cogo min na k'o ja an b'o de kɛ k'o ta mɛ an kana to a ka ca ɲɛna n'i ti ko min kɛ kan'o kɛ n'i bɛ ko min kɛ o kɛ mɔgɔ ka ɲa diɲɛ nin dɔrɔn de don ka wuli ka na ka wele k'a lajɛ a kɔrɔ de ye nin parce que ni maa y'i wele i ka d'a tigi ye de ni dɛsɛ tɛ a ka ne ye ne k'a bɛɛ sɔrɔ mɛ waati dɔ a bɛ bɔn n yɛrɛ bolo komi kankɔrɔ fila waga ka taa ma dun ka di jɔ a diyara n ye kojugu se ya ka na ka wele dara an ka jɛ ka bi su kɛ ɲɔgɔn fɛ ala sago a tun ka d'an ye an ka tile suma siraw la mɛ k'u ma an ka taa parce que ko na bɔ a tɛ bɔ n kɔni fana ye a bɛ bɔ wa a tɛ bɔ wa cɛ segu ninnu yɛrɛ mana fɔlɔ b'u la o yɛrɛ fɔlɔ y'a yɛrɛ ka ban donc n'a yera o la sisan duuti min bɛ kulonkɛ tigi yɛrɛ la u bɔ a la ko tɔ ye min ye o b'o labɛn a diyara n ye ala ka an fana bolila ka se yɔrɔ kana segu dɔɔnin sinon depuis n bɛ se ka fɔ ko depuis 8h40 ala sago voilà a yɛrɛ ka kuma don fɔ nin ka ɲɛnajɛ don nin kɔni fɔ in tɔgɔ dala a bɛ ne hakili la fɔ an bɛ to ka ɲɛnajɛ don kɛnɛ ma ɲi ninnu ye lanko ta u don ɲin na ne kɔni y'a to n kɔnɔ kisi kan an fana jɛ ka tɛmɛ sigata a ka ja a mɛnna yɛrɛ de a mɛnna a mɛnna a taara o kɛnɛ yɛrɛ de namu sigata la segu k'i nali ka diyara n ye foyi t'an ta ni foli tɛ foyi t'an ta ni foli tɛ k'i fo k'i barikada ko wɛrɛ t'an bolo k'i bisimila segu k'i ka bisimila filanin ko k'i ka bisimila filanin ko n'u woloden ɲuman ko k'i ka bisimila ala sɔnna tila ka dugawu k'u ye ala min y'u ɲuman bɔ bamakɔ ka se yan
baasi foyi ma kɛ wa ala k'i ɲuman bɔ kucɛla fɛn ka se ka taa yen ala kana baasi foyi ala kɛra sababu ɲɔgɔn kan ala ka ɲɔgɔn minɛ ten ala kana an tigɛ ɲɔgɔn i y'a fɔ cogo min na n'ala fana sɔnna ma kɛnɛ in fana bɛ k'i sago ye a bɛ k'i sago ye maa si tɛ dogo si kɔfɛ a bɛ kɛ fɔbalanba bɛɛ ɲɛna n'ala na kɛra sɔnna